Mifa jabarani filɛbagaw ani Ondu TV jabarani filɛbagaw an bɛ aw fo k'aw wale ɲuman dɔn an b'a fɔ ko aw bisimila a ka dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan i n'a fɔ n bɛ deli k'a fɔ aw ɲɛna diɲɛ don o don n kelen b'a bɛɛ dɔn e kana se ka fiyewu i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ bolodenkɔni den kelen ale tɛ se ka bɛlɛ ta foroba baara o de nafa ka bon o de hukumu kɔnɔna la ne ni n balimamuso bi yan Kasutu Lagare ça va ça va alhamdulillah an bɛ Ala tanu denbaya an bɛ Ala tanu madame ka kɛnɛ ça va Dieu merci an bɛ Ala tanu baasi t'an na weekend jara kosɛbɛ a bila man ɲi kana nin fɔ ne ɲɛna bila ka jigin système dɔrɔn an kun a dabila ayiwa bisimila Musafu i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min an bɛ an filɛli kɛ jɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo wa an b'a f'u ɲɛna ko nin ye u ka kunnafoni wagati nin y'o selen Musafu an bɛna daminɛ kunnafoni fɔlɔ la kunnafoni min b'an bolo sa an bɛ taa an ka finitigilakaw yɔrɔ mun ye Kɔnpɔli Yaya Ɲanbele ale n'a ka cɛdenw ayiwa k'u ye belebele dɔ u ye tɛgɛ k'o la dɛ Kasutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Yaya Ɲanbele o t'an den wa o don kɛ kosɛbɛ ale kɔni ne a ka cɛdenw de filɛ nin ye ni ka bolo da banbaci dɔ la banbaci min ni bolo dara kan ni Ala sɔnna ma nin kalo in yɛrɛ tile 14 tarata don nɛgɛ kaɲa 4 wagati nka ni banbaci tɔw tɛ kelen ye dɛ kana siga dɛ cogo di nin de kun labɛnnen don fini na tenue complet tenue correcte o dɛrɛ o kuma kabako ye b'a kɛrɛ la galon b'a a kan na Kasutu i n'a fɔ i b'a kalama cogoya min na sisan an ka finitigiw ka ko fanga ka bon kosɛbɛ u ka cɛsiri fanga ka bon kosɛbɛ ka sababu kɛ san laban ninnu na an b'a jateminɛ k'a fɔ ko o de fana ye bingalikɛla ka marché o de hukumu kɔnɔna la an denkɛnin n'o ye Ɲanbele ale n'a ka cɛdenw kɔni i n'a fɔ u bɛ foroba yaala min kɛ ni a bɛ f'o ma ko patrouille o de hukumu kɔnɔna la nin kamalen kɔni minɛlen nin filɛ nin Kasutu ni Ala sɔnna ma a bɛ moto taxi tigi kɔfɛ nka a bɛɛ tenue correcte la tenue complet yɛrɛ la koyi Kasutu a minɛlen filɛ nin rond-point min na o ye rond-point général Sumare i b'o yɔrɔ dɔn rond-point général Sumare yɔrɔ dɔn n y'a tɔgɔ de mɛn nka parce que i bɛ tɛmɛ halisa i bɛna tɛmɛ a la ko o fana ka gɛlɛn an ma dɛ an ka yɔrɔ ninnu ko ne ka mɔgɔ dɔw delila ka bɔ Faransi ko avenue Oyawa ne k'ale sɔrɔ yen a gɛlɛyara dɛ jaa o sira in b'a daminɛ Falaji yan de fo Kasutu a ma ja dɛ an tɛ sira ninnu tɔgɔ dɔn tɔgɔ b'u bɛɛ a banna dɛ ni cɛ in kɔni ne minɛlen filɛ nin Kasutu nka fɛɛrɛ nana sigana nana yɔrɔ jumɛn ale tɛ se ka a yɛrɛ présenter a tɛ se ka surasi kan fɔ wa a tɛ se k'a ka garadi fɔ u ka matricule a tɛ se ka nin si fɔ nka a kɔni maa tɛgɛlen ni don tenue na i bɛ Ala kale k'a fɔ ko a bɔra rébellion na ka na kosɛbɛ kɛ Kasutu o de hukumu kɔnɔna la u kɔni filɛ nin ka a dɔ ka taa n'a ye commissariat la ka taa ɲininkali busamisɛnnin ni ka o dɛsɛ a kun ɲininkali busamisɛnnin kɔni sɔrɔla u taara wolo mun na a dɔnna k'a fɔ ko nin kamalen ni Ala sɔnna ma finitigi tɛ ka ngala y'a da a ma formation kɛ a ma don kan kɔnɔna la o kuma u y'a ɲininka ko ale ye nin fini ninnu bɔ min a ko ale kɔni ye fini ninnu san maa de bolo ale yɛrɛ tɛ o tigi yɛrɛ dɔn bilen Kasutu nka an ka finitigilaka wulila ka taa a ka so ka taa a sɔrɔ marifa jamujanw yɛrɛ koyi surasi marifaw yɛrɛ kosɛbɛ kɛ o fila bɛɛ bɛ a ka so kɔnɔna la Musafu olu y'o ko gɛlɛya o kun t'a ta dɔrɔn ka taa bila seyi kɔrɔ o kun bɛna baara min d'a kan ye hali ni bilala seyi kɔrɔ nin bɛ boli formation kun i b'a sɔrɔ nin bɛna mɔgɔw kan dɛ mɔgɔ kan k'o fɔ dɛ u kɔni filɛ nin ni ka cɛ in minɛ ka taa n'a a ye kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ kiiritigɛlaw kɔni ani baara mun ka kan ni Ala sɔnna ma olu n'o dasi o kun n'ale bɔra nin na a n'a kɛ maa caman ma misali ne fɔ a ma kɛ o don gendarme kelen y'i jɔnen ye o kɛmɛ ka mobili dogo kɛlɛ wo kɔnɔ ani marifaba jɔlen kan jɔ ne ko fɔ ka jɛn wuli jɔ ayi i ti jɔ dɛ ka jɔ mun na ayi n'i jɔr'o la ko ne ɲɛ tenue na ale la wa tenue ko t'a ɲɛ ale la wa o t'a ɲɛ ko don o don tenue mɔgɔ bɛ minɛ tenue complet b'u bolo marifa b'u bolo ka Ala y'u da u ma kɛ tenue tigi ye ne jɔ man di dɛ o dɔ tɛ n ka kuma ye wololen Musafu Ala de k'an kisi koyi yarabi Musafu n'an bɔra yen sa halisa an bɛ to an ka finitigilakaw ka gunangun kan kosɛbɛ kɛ min ye Kɔnpɔli Bakari Kulibali ale fana n'a ka cɛdenw a k'u ye jɔ fili ji la
u bɔra n salen barakɔrɔla ye han kan sutu n'a fɔ m'a f'i ɲɛna cogoya min na hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanji kɔrɔ wɔsi o tɛ dɔn an kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko an ka finitigilakaw u ka cɛsiri fanga ka bon kosɛbɛ wagati ninnu na o de hukumu kɔnɔna la nin ye Kulubalikɛ n'ale hippodrome polisiso ɲɛmaa ye ale kɔni n'a a ka cɛdenw fana filɛ nin ye ni ka tɛgɛ da fila kan maa fila minnu yɛrɛ ni baara wɛrɛ foyi tɛ olu la ni bingani tɛ kan sutu nin ko in yɛrɛ a kɛra novembre kalo tile 12 san 2022 yɛrɛ nɛgɛ kaɲɛ 22 wagati ni ŋamaleni a na kɛ ni a sɛbɛkɔrɔ munumunu na a ma jɛgɛ sɔrɔ o tuma murifa min b'a bolo sa a de ye fɛɛrɛ kɛ sa k'a fɔ k'a bɛ taa murifa in jago ni ka o feere kan sutu maa dɔ bɛ yen o de fana filɛ nin ye ni ka weleli kɛ ka finitigilakaw labɔ a kalama nka ko k'ale to dogo la kan sutu de hukumu kɔnɔna la ale kɔni cɛ in tolen filɛ nin dogo la nka an ka finitigilakaw bɛ na wagati min na o y'a sɔrɔ a bɛ n'a fɔ a sɔmi ka ja a y'a yɛrɛ ɲini o de yɛrɛ ɲini kɔni kɛlen an ka finitigilakaw m'o bila dagirinda la dɛ u kɔni ko nin m'a don soso wo nin m'a don mɛnɛmɛnɛ wo k'u n'a ni sama ka nin labɔ kan sutu an bɛ o sigi de la dɔrɔn a ma mɛn tile 2 ɲɔgɔnna kɔfɛ u filɛ nin ka to k'u tɛgɛ da a kan kan sutu u tɛgɛ da a kan yɔrɔ min na a bɛ fɔ o ma ko Bangoni Kɛnɛbani i bɛ Bangoni Kɛnɛbani yɔrɔ dɔn wa kun tɛ taa i da la ka wajulu kun fɔlɔ ninnu na an kun bɛ t'o kɛ Bangoni Kɛnɛbani na awɔ dɛ ayiwa kan sutu o de kɛlen filɛ nin k'u bolo da kamalenni in kan kamalenni effectivement a taara sɔrɔ marifa b'a bolo nka a kelen tɛ kan sutu a yɛrɛ ka fɔ la ale kɔni ni suyɛnikɛlaw u camanba de tun bɛ kulu la nka kulu cira sisan jajugu o fana tɛ b'a la kuma dɔw la jajugu kɔ ye ɲɔgɔn kɔbila ye o tuma kulu cilen olu fana maa 2 kɔni de b'u ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye ale tama ɲɛmu k'o kɛra o ye a bɛ k'o ye koyi tɛgɛ dara ale kan an bɛ wagati min na ko sisan a na kɛ n'a taara lycée ba la ka taga leçon dɔɔni ta yen yanni ale bɛ bɔ lycée ba la n'Ala sɔnna a ma ale bɛ faamuyali kɛ leçon min mana don ale kunna ye Musafu bɔtɔgɔ tɛna ye o la ka haramu Musafu n'an bɔra yen an bɛna an ka kunnafoni 3nan na min ye an ka finitigilakaw n'o ye polisiw ye ani protection civile ayiwa k'u farala sɔrɔdasiw kan dɛ kibaruya jumɛn bɛ kan sutu kabini ni kunnafoni in kɔni bɔra ka bin an kɔni ɲɛ b'a la protection civile mɔgɔw olu kɔni tɛ ka kuma olu dadelen don pewu a kɛ nin fɛn in ka da olu ye nka an kɛrɛfɛ maa ninnu an kan jigi dɛ bari u ka ko kabini a kɔni fɔra k'olu bɛna kɛ militaires ye Tambula Sisima sɛmɛlɛlɛ kuma misɛnnin de cayali ka sutu o de kɔni kama u yɛrɛ bɔra ni ka u dama kasi ko kura k'a fɔ ko jɛgɛ mɔna kan mun kan a ma tila o kan tɛ ka tila o kan kan dɛ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ka minisiri min bɛ yen n'o bɛ finitigilakaw yɛrɛ ka ko kunna ale kɔni de tun ye ni hakilina in ta wa hakilina a taara CNT la CNT mɔgɔw yɛrɛ ye a voté o kuma an ka jamana ɲɛmaa n'o Asimi Goyita ye ale ye a ko in sigi sen kan a ko kabi o ko in de kɛra olu polisiw kɔni i y'a jateminɛ k'a fɔ ko nin kɔni kɛn bɛ ko ye a bɛ ɲini ka na kɛ i n'a fɔ janfa bɛ ɲini ka na don olu ma cogo di n'i ye ɲɔ suru su fɛ i ma janfa don fɛnw ma i y'a dɔn a ma kɛ parce que u t'o kɛ koyi ko o kuma o kɔni hukumu la olu kɔni kun kan ka bɛnkan fɛn fɛn kan ka kɛ n'a fɔra k'a fɔ ko jɛkulu dɔ yɛrɛ bɛna sigi jɛkulu mun kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛna fara ɲɔgɔn kan kan sutu n'a bɛ fɔ o ma ko mixi yaasa k'a dɔn sapeur pompier mɔgɔw ni polisiw kibaruya u mago kan ka jɔ fɛn minnu na ani u hakilina ye fɛn minnu ye walasa u bɛɛ bɛ se ka fara sɔrɔdasiw kan cogoya min na kan sutu ko nka ko hali o baara in na ko ta tɛ ka mɛnɛ susɛte ka bɔ o de kama an ka polisi syndicat olu kɔni y'u fara ɲɔgɔn kan GMS kɔnɔna la syndicat kɔni parce que a fɔ ka daminɛ syndicat ci in de laminɛ yɔrɔ dɛ i ka kuma in i y'a dan ne ma u tun bɛ syndicat ninnu de ci fɔlɔ k'o bɔ yen fɔlɔ sɔrɔ ka nin ko in tɔ fɛ o de hukumu kɔnɔna la u ko ko jɔnwala ko in kɔni fɔra k'a fɔ ko olu bɛna fara an ka sɔrɔdasilakaw kan yaasa an ka sɔrɔdasiw bɛ baara minnu kɛ u yɛrɛ bɛ se k'o kɛ cogoya min na ka jamana an jamanadenw k'an lakana an bolofɛnw ni fɛn bɛɛ lajɛlen ko nka ko a bɛ n'a fɔ ko u bɛnna kan mun kan ko janfa bɛ ɲini ka na don olu ma nka u bɛnna kan mun kan olu yɛrɛ m'o walawala kunnafoni kɔnɔ. Musafu i ɲɛ b'a la est ce que anw yɛrɛ tɛna ne yɛrɛ bɛna moto san n'a ma ɲɛ k'u farala n'a ma ɲɛ k'u farala sɔrɔdasiw kan kɛmɛ minɛ tɛna dabila caman bɛ bɔ a la n'o kɛra ne yɛrɛ bɛna moto san hali n'a ma dabila caman bɛ bɔ a la n'i ye moto san kɛ kasiki san dɛ joona hali mɔgɔ minnu bɛ auto kɛ sali n'a ɲɔgɔnna k'u bɛɛ kan ka kasiki san joona
ay na ko hali moto tibulu ne na casque san ne bina dam na casque san na ko casque san hali moto tibulu yoro casque san bari sabula me to ka yela ndenga ni ko fe kalo sara ka ba jagoya casque ko yimina sigi buluka o kuma ko fe mo wo nyefe mo wo bebe casque do ne o kuma musafu anu tante ka fara no anga nyandenga manonde ale manya solo casque ko yimina alisa de ali fene kungule imam bunko sobe wo yoro est-ce que aberma casque yela be so joro be na de o kuma ale kungule imam bunko sobe ne madala ni ale berma casque bi aywa ame chibla anga casque dila no ma ko nyama ko nyama ni casque nungla wa ga bilibili ba din fidini wu ale ma do be lu kungulo ka bo do ta be o ka do ko sobe ga ambe so ba amina musafu nambora amina anga kuna foni nanana mi almay ministry mi nyashine be jamana lakana kuma ale bora ka kuma ko mi anga jamana chamance fangai kulubu kogoroma do fo ka ta se san ba flani muganna ni me kaloma ko sobeke ka sutu ina fu bora ka fo tuko amena anga colonel Sadio Kamara ale de konin fle ni ninga lalimainga uka lasigide mumbe lalimainga uka maambi nu uka ministry ni akabara nyeshinindo jamana konyo konima kan sutu jamana yere be ka lakana kunyema ale koni ni ufle ni ka nwanyi ka sutu kale ka nwanyi akara alamusa do December kalo kleta ani duru kan sutu madame Christine Anel me pardon kuna nyona ipa kuna de kodi ngana mafufu bala gelende abala kala mata yoro kan sutu uko ni ngele ka nwanyi uya ira ka foko uruko ni na anga chama jefanga deme haka ja kuna faso ba mali deme ya fu samba fla ani muwa ani nani me kalula kan sutu ka sabuke ni tara minisma ere konna la ini ya jatemne ka fo uluka chede mumbe minisma konna la bita fo chede ba kili ani keme Obebea olu yɛrɛ ka baara tɛ dɔwɛrɛ kan sutu doroni munu lakaleta yin doroni be bɔ ka taa kunnafoniw ɲini kana kan sutu u b'o baaraw kɛ u ko k'olu kɔni bɛ fasoba Mali dɛmɛ wa u bɛ transition dɛmɛ yaasa am kɛlen do ka baara mun boloda ni o ye ka dangari kɛ banbaciw la kosɛbɛ yaasa o bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya min na kan sutu colonel Sadio Kamara kɔni ka laseli la a ko nin kɔni kɛra ko ye komi ni a wusara malidenw ma kosɛbɛ ka sabu kɛ ani Alimaɲi jamana ani olu ka bolodi ɲɔgɔn ma a ka bon kosɛbɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko makoroni ale sisira o ko do anw na a ma kɛ cogoya min na maa dɔw kɔni bɛ u ɲɛsin anw ma aw b'a fɔ cogoya min na bɛɛ tɛ se ka i ban maa la cogoya si la kodi an ka maa caman bɛ yen olu tɛ nin kuma ninnu fɔ dɛ k'a fɔ ko Alimaɲi ni Mali bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bari olu ko n'an bɔra Faransi ko dɔrɔn ko y'an fa tuli Musafu ma faamu dɛ olu de la ka ala kɛtɔ ka daro tugu ye ko nga be dawara yɛlɛ ye min ka usani don yɛlɛ y'a ye ko dutigi sara ko duden bɛ sara ayi cogoya si la dutigi mana sa cogo o cogo kan sutu ala bɛ bɔ sira dɔ di k'a fɔ ko n ye dutigi sara nka du bɛɛ bɛ sa o ma nɔgɔ dɛ bamananw ko k'i fa bɛ sa i bɛ balo ba bɛ sa i balo nka ni jigi de sara an jigi masaw i ka balo ye dasi dɔ ye ala k'an bɛɛ sababu amina yarabi ayi cogoya si la Musafu n'an bɔra yen kunnafoni duurunan na an bɛ taa kiri Gunango kan min ye Mohamed Sherif Hayidara ye ko tiɲɛ yɛrɛ la a dusuma kasalen don k'a sababuya kɛ u ye a bila tile 3 kaso kunna nka a welela cogoya min na a ko ma bɛn a ma kan sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Mohamed Sherif Hayidara n'i ko Mohamed Sherif Hayidara ale kɔni ye président du conseil supérieur de la diaspora malienne i b'o kɔrɔ dɔn an ka maa minnu bɛ kɔ kan kɛ olu ka tɔnba mun bɛ yen ale kɔni y'o ɲɛmaa ye kan sutu a ko jumadon ale ma min a ma a bɔ a bɛ bali mun na 5e arrondissement cɛdenw kan sutu olu kɔni n'ale filɛ nin ye ni ka na ale minɛ diyagoya o b'a la o tɛ b'a ko la kan sutu kɔni n'ale filɛ nin ye ka na ale wele da di ale ma ni ka ale minɛ ka taa ni ale ye kan sutu a yɛrɛ ka nin kuma in an y'a sɔrɔ Renouveau FM de sanfɛ a kɔni bɔra ni ka nin kuma ninnu lakale a ko mun y'ale dabaliba kan sutu n'a fɔra ko an bɛ jamana min kɔnɔ o ye sariya jamana ye nka ka na mɔgɔ minɛ convocation ma di mandat d'arrêt tɛ yen sɛbɛn foyi tɛ yen mɔdɔ foyi tɛ yen kan sutu ko u kɔni nana ale minɛ ni ka taa ni ale ye ten
kan sutu ka taa na ale 5e arrondissement la nga akoko ni bɛɛ lajɛlen na k'a bɛ 5e arrondissement cɛdenw fo ko k'u barikada ka sabu kɛ u y'a bonya sariya kɔnɔna la hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ u kɔni taara ale minɛ a ma minɛ kun dɔn a la a sɛbɛn ma ci a ma a kɔni kɛra penew ye ka na a minɛ dɔrɔn ka taa ni a ye kan sutu nga ni u ye ɲɔgɔn ye u bɛnna kuma minnu kan kan sutu a da ma se o ma nka a kɔni ko k'a fɔ ko hali ni n'a ta o ta ale dalen don a ka jamana sariya la wa a bɛ jamana transition fɛnɛ kɔ ni ala sɔnna a ma wa a b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka tugu u kɔ u dɛmɛ yaasa an bɛ yɔrɔ min na an bɛ se ka bɔ o dingɛ in kɔnɔna la cogoya min na kan sutu a kɔni dabali sɛbɛkɔrɔ banna a ko ale kɔni minɛna ten n'u ma a fɔ ko in fɛnɛ jate minɛ Musafu ten tɛ ko dilan dɛ don o don dɔ bɛ minɛ ten ten i yɛrɛ t'i minɛ kun dɔn sɛbɛn tɛ ci ma ka se ka na kɛ k'ale yɛrɛ kɔni y'i sigi k'i miiri ale kɔni ko ale hakili t'a la nin wagati tɛmɛlen ninnu na k'ale ni maa sera ɲɔgɔn ma fɛn mun kɛ fɛn mun kɔni bɛna ale sama k'ale se Musafu nka a ma bɛɛ walawala dɛ nin ko in kɔni ye dabaliban ko nka a kɔni ko k'u y'a bonya ayiwa ala ka jisi commissariat la nka a minɛ yɔrɔ la a ma bonya dɛ bari a taara minɛ k'u ni ju ni foyi tɛ a la sɛbɛn foyi tɛ u bolo kɔni nana a minɛ wa u nana a minɛ yɔrɔ min na o y'a ka cakɛyɔrɔ yɛrɛ ye n'o ye conseil kɔnɔna yɛrɛ ye ko a bɛ a sigiɲɔgɔnw fo k'a balimaw fo k'a teriw fo k'a sabu kɛ ninnu bɛɛ tora a kɛrɛfɛ a ka minɛli in na fo ka taga a fɔ ko a labila la cogo ayiwa ala ka jisuma k'a ko fura yarabi ala kana an bila mɔgɔ min de t'aw fɛ ayi fiyewu ayi Musafu ala k'an kisi o ma yarabi n'an bɔra yan an bɛ taa an ka kunnafoni wɔɔrɔnan na ko min y'an ka soboli kɛnɛ ye ko Sila Transit k'a bɛ ka kulonkɛ kɛ tasuma la dɛ kan sutu Fasiri ko an k'a ta k'a lajɛ dɛ Champ hippique i b'o dɔn wa n'a fɔra ko Champ hippique o ye an ka soboli kɛnɛ ye sogosi kɛnɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ n hakili b'a la a y'a sɔrɔ an ka dɔgɔn dɔɔnin Musa Tarawele ka wagati ninnu na an kun bɛ taa sow de lajɛ an ka so ninnu bɛ se ɲɛnajɛ la dɔw b'u da dugu ma k'u sen kelen kɔrɔta sanfɛ a dɔw bɛ dɔn kɛ an ka dɔnkilidala ŋanaw mana u k'an fili so bɛ dɔn de lamaga fɔlɔ min nana kɛ sobolila ye e k'i tɛgɛ da de sira sɛbɛ an k'o bɔ a la ala ni so ninnu masirilen don cɛfarin fɔli mana kɛ u kun u bɛ kalan nin bɛɛ la nka kan sutu a bɛ n'a fɔ sisan hali n'o ma ban a dɔgɔyara dɔɔnin o ye tiɲɛ o tɛ o de ko min kɔnɔna la Sila Transit Fasiri ko ale bɛ ka kulonkɛ kɛ ni tasuma ye awɔ kɛ o de tɛ n'i tɛ kulonkɛla la dɔrɔn Musafu a bɛ kojugu kɛ a yɔrɔnin kelen don a ko ale yɛrɛ mun filɛ nin ale kun ye Champ hippique ɲɛmaa dɔ ye nka yɛlɛma o bɛ takulama sɔn o ma ayi ale fankelen sisire o ye ŋɔmi kɛ kamalen a ye tukuru fɛnɛ kɛ kamalen kan sutu ale kɔni talen filɛ nin ka bɔ a nɔ la assemblée dɔ senfɛ kabi ale kɔni taara ka bɔ a nɔ la kan sutu nin ko in ma ɲɛ a ma ja ale ye ale fitinin ale kɔni kɛ bɛ k'i ta kɛ sanga a n'a ka waati maa bɛɛ fangalataga la a bɛ fangalata la maa bɛ ka maaw jatigɛ kumaw f'u ɲɛna a kɔni bɛ ka maaw jatigɛ kuma f'u ɲɛna nin ye kojugu ye kan sutu u ko ale yɛrɛ filɛ nin ni o ye Mamadu Baba Sila ye Mamadu Baba Sila ni o ye Ba Seydou Sila denkɛ ye ale de kun bɛ ni ale kun ye Fédération Malienne de hippique ale kɔni ɲɛmaa ye ko nka a bɔlen ɲɛmaaya la kan sutu o de bɛnnen tɛ an ma a kelen don ni ka yɔrɔ yɛrɛ tila ale ni a ka fa yɔrɔ a mana kɛ cogo cogo mɔgɔ dɔw bɛ tugu ale kɔ a mana kɛ fan o fan dɔw fana tɛ tugu a kɔ ale kɔni n'a ka maaw de kɛmɛ ni ka sukurusi kɛnɛ in kɔni ka a kɛ a bɛ ni kana bɔ sukurusi kɛnɛya la a bɛ ni kana kɛ u b'a fɔ wolofɔw ka siɲɛ ta yɔrɔ bari sanga a n'a ka waati mankan misɛnninw de bɛ Fasiri kɔni ko an ka ta k'a lajɛ ni a ma ɲɛ ko a kɛ ko bɛ nin cogo in na ni jamana ɲɛmaaw ma wuli k'u da don nin ko in na bamananw b'a fɔ cogo la ko ɲuguɲugu o bɛ ɲaga wuli nka Musafu n'a ma ɲɛ i ye dɔɔnin kɛ i kan ka bɔ yen maa wɛrɛ ka na o ye tiɲɛ ne to o kɛlɛkɛ kun dɔn bamananw ko tɛ bamananw kɔni ko maa kelen tile tɛ diɲɛ laban yɔrɔ in na mun de bɛ sɔrɔ a la
Musafa na ke ni jamana ɲɛmaaw bɛ donbolo ni du u yɛrɛ ma ye no do an don tete tɔgɔ do la la ana ke fɛn min bɛ sɔrɔ la an tɛ sɔrɔ dɛ nin ko ni fangalata ko ninnu ni ɲɔgɔn babali kuma minnu bɛ nin na ayi i yɛrɛ ɲuman an bɛ taa Kolokani an bɛ taa ko kana ka taa an sɛbɛ ko a banna a ma ban wa i bɛ to an ka taa Kolokani kana ayiwa na an sɛbɛ kɔrɔ kora o tuma an bɛ sɔrɔ k'an bila kow la ayiwa Musafu an bɛna an ka kunnafoni laban na min ye Jamil Bitari ye ayiwa carte biométrique ko la k'a sɔn tɛ dɛ ko u kana na baara nin di maa wɛrɛ ma u k'a di an yɛrɛ ma yan an k'a ɲɛnabɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale Jamil Bitari yɛrɛ a k'a ɲɛnabɔ ko ɲuman k'a d'a ma kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Jamil Bitari kɔni PCC parti politique PCC ɲɛmaa ye ani M5 RFP o kuma lasela ye ka surtout a kɔni bɔra k'a fɔ ko i ɲɛ b'a la nin kɔni ye ko min ye jɔn wala an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya kura min ta sariya min ni u bɛna an ka karitiw yɛlɛma u mɛn'o fɛ o a banna dɛ n ko dugu dɔ bɛ yen n'i ye Mali karante bɔ yen fo olu bɛ yɛlɛ i la yɔrɔ ko livruni Musafu dugu dɔ b'a fɔ ma ko livruni o tuma an bɛna bɔ livruniya la sisan o de kɛlen kan surtout Jamil Bitari kɔni ko jɔn wala n'a a ma ɲɛ an ko Mali kura faso kura ko an kun kan ka a lajɛ ni ka nin carte biométrique ni ka a di an ka société dɔw ma société mun bɛ an yɛrɛ fɛ fasoba Mali kɔnɔna na yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale Jamil Bitari yɛrɛ jɔn wala kun kan ka di ale ma k'a sabu kɛ impression bɛ ale bolola la ale kɔni bɛ se ka nin ko in kɛ ale gɛlɛya foyi t'a la ko k'a sabu kɛ ba ninnu si bɛna dɔn o cɛ ko jamana wɛrɛ magan tɛ k'o dɔn ayi o man k'o dɔn olu ko kan ka dan an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ nka n'i y'a jate minɛ a ko hali an ka livruni n'o ye carte d'identité in ye ko u dilanbaga tun bɛ an fɛ yan ko ale yɛrɛ tun y'i bolo manabɔ o nɔfɛ nka ni Ala sɔnn'a ma ale kun m'o fɛnɛ sɔrɔ nka nin kɔni ye mun ye ale kɔni b'u deli ko n'u ye sera ka fɛɛrɛ kɛ k'a di ale ma a di ale ma a b'a fɔ ko k'a di ko k'a di Mali société dɔw ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale yɛrɛ cɛ bɔ dan tɛ yɛrɛ bɔ ye ko k'o di ale yɛrɛ ma ko n'o dira ale ma k'an surtout ko o bɛna kɛ sababu ye ni ka baarabaliya yɛrɛ kɛlɛ kosɛbɛ a ma ban wa Musafu bamananw ka kuma don carte biométrique in fɛnɛ dilanni o tuma ale bɛna mɔgɔ kuraw de ta i b'a sɔrɔ a ko filɛ dɛ ale ko k'ale bɛ se k'a dilan o mɔgɔ kura ta ye jumɛn ye tiɲɛ yɛrɛ la n'a sɔrɔ ni ko da mɔgɔ b'ale bolo ni kɔni ko k'i bɛ se k'a dilan ne kɔni ɲɛ tɛ maa wɛrɛ ta kun na dɛ ale ko ni nin dira an ka société dɔw ma jamana in kɔnɔ yan ko yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ko ka baarabaliya kɛlɛ ne de ye miiri o la sa ne ko e kɔni ko e bɛ se k'a kɛ tilara ka hakili e ka yɔrɔ kɔni b'i bolo ka ban baarabaliya kɛlɛlen don ye nka n'a dir'e ma a bɛ baarabaliya kɛlɛ ko di mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ se a la kosɛbɛ dɛ Musafu n'o dun don o ko dɛ nin ko in bɛ cogoya min na bamananw ka kuma tɛ ko maa tɛ den da k'a kɔ don a yɛrɛ ma o de tɛ ale ta ye wagati tɛmɛli ale kɔni tun bɛ transition mɔgɔw ko ɲari olu m'a fɔ ko fɛn o fɛn o y'ale hakilinata ye nka kabi carte biométrique ko fɔra ko in fɔra ale ko n'a ma ɲɛ ko Mali kura k'o bɛ daminɛ an yɛrɛw la ko société b'an fɛ yan tiɲɛ na société bɛ an fɛ yan minnu bɛ se k'a dilan an tɛ fɛn kalama a la nka n'olu bɛ an fɛ yan k'a fɔ k'u bɛ se k'a dilan a ka di olu ma yan'a ka taa di maa wɛrɛ ma dilan ka ɲɛ fo k'a sɛbɛn kɔrɔ Musafu o yɔrɔnin fɔ dɛ parce que an ka fɛnɛ ka ko y'o de ye dɛ a ka dilan ka ɲɛ de n'a dir'i ma sisan e ma ye vieti in kun filɛ nin vieti an ka vieti ninnu ka ɲi hali ni carte nina in a ka ɲi kɛ a ka ɲi n'a ye dɛ fo a tali nege b'i minɛ yɔrɔ i bɛ san kuru bɛɛ kɛ a kolon bolo a tɛ garata a tɛ fɛn nka an ka carte nina in ayi k'i photo bɛ tunun o la n'i yɛlɛla dɔrɔn i ɲɛ kelen bɛ datugu yɔrɔ n'i yɛlɛla tugu dɔrɔn i ɲɛ kelen wɛrɛ bɛ datugu Musafu ne yɛrɛ kɔni ka photo in kɔni ni ne taara ni n ta ye kɛ u bɛ ɲininkali de kɛ k'e photo bɛ min ne ko ne t'a kalama dɛ ko ne m'a dilan o de y'a dilan ko di ne t'a kalama o don dɛ o kɔni jɔsilen don k'u ban tayi k'u jija ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko jɔn wala biométrique in bɛna dilan ni Jamili yɛrɛ bɛ se ka a sɛbɛkɔrɔ dilan k'a ɲɛ k'a kɛ i n'a fɔ an ka vieti kɔni ka ɲi o ka ɲi yɛrɛ n'u sera k'a ni ko ɲɔgɔn an ka bɔ livre la k'a surtout a bɛ fisaya n'Ala sɔnna ma Musafu nin de b'an ka kunnafoniw kuncɛ an b'an ka dibila baara kɛbagaw fo wa an b'an filɛlikɛ jɛkulu fana fo n'Ala sɔnna ma ko ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ kari wɛrɛ
olu n'aw mi ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka tila ka kunnafoni walawala ladiriya kɔnɔ kunnafoni duman kɔni kosɛbɛ o b'a sɔrɔ sɔnni sa bɛna kasiki don daminɛ i tɛ wele da tuguni yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna n ko an kun ye kasiki ko in n k'a fɔ kasiki dilanna ninnu ɲɛna u ka ɲa an denkɛnin ma ale kunkolo ka dɔgɔ ne fini ye i tora ka misɔrɔ siri a kun a ka kasiki tiriban wa fana y'a kɛ ten kɛ n'o tɛ ba ninnu de tɛna kɛ kasiki ko la dɛ olu kunkolo ka dɔgɔ dɛ woloninw ka dɔgɔ ayiwa o Musafu Kasitu bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale n'Ala sɔnna kuma la gasi tɛ ban kosɛbɛ waati nin kɔnɔ ni an donna maa minnu gasi la an bɛ taa kɔlɔn kɔnɔ kɛ kɔlɔn kɔnɔ olu b'a lajɛ dɛ yɔrɔ k'an ka foli b'u ye nin wagati ba kɔni ye télé la olu dugutigi bulon wo dugu bɛɛ de bɛ bɔ u bɛ sentigɛni de da ɲɔgɔn nɔfɛ dayi u ɲɛ b'a la ko baw sara ni mutari ye yɔrɔ k'a bɛ bɔ télé yɛrɛ de la Kodisa o kuma nin bɛ dan sigi an ka kunnafoni na an b'a fɔ ko shukran n'Ala sɔnna